Auni yang mani mele filen kɔnɔna na dɔwɛrɛ tɛ bita an bɛna babi de wuli k'a min maa caman fɛ ko babi kan ka min don kɛrɛnkɛrɛnnenw de la ayi babi kan ka min hali ni don kɛrɛnkɛrɛnnen tɛ yen don min na sabula muso kan ka yɛrɛ dilan k'a sɔrɔ hali o ko ninnu tɛ an yɛrɛ de ka nafa b'a a dɔw la kosɛbɛ ka tɛmɛ hali o ko ninnu yɛrɛ fana kan. Diɲɛ laban bana cayalen don ale dun bɛ maa sutura kosɛbɛ sabula nin fɛn o fɛn min talen filɛ nin ne fɛ diɲɛ na a bɛɛ n'a nafa de don. Nin ye yiri farani ye ale tɛ fɛn dogolen ye an fɛ Mali kɔnɔna na nin ye buwana ye. Buwana bɛ komi i n'a fɔ antibiyotiki de ye a bɛ komi i n'a fɔ an ka farafin antibiyotiki. Bɛnɛfundi fana den 4 ɲɔgɔn talen filɛ nin an fɛ walima den 5 de komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na an t'ale caya. Buwana an tɛ ale fana caya ten dɔ i n'a fɔ yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na kisɛ 2 bɔɲɔgɔnko ni ale ye nɔrɔnanba ye an b'ale dɔɔni dɔrɔn k'a la i n'a fɔ yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na ne bɛna kilan 2 ye kilan tɔ kelen an b'o kɛ ka ko wɛrɛ kɛ don tɔw la n'Ala sɔnna ma. An ka kɛfɛn fanba dɔ ye gɔngɔlili ye ni maa dɔw b'a fɔ a ma ko babin fana an yɛrɛ b'a dɔn Mali kɔnɔna na babin fasugu ka ca. Kayi babin bɛ yen nɔ i n'a fɔ Segu babin fana bɛ yen cogoya min na a mana kɛ babin o babin ye an b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a ko ka sɔrɔ ka n'a kɛ an ka barada kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ. Barada kɔni bɛ ne ni maana bɛɛ bolo sabula olu de ye gorobɔnɛ ye. An bɛ ji litiri 1 bɔɲɔgɔnko k'a la k'a sigi ta k'a ka tobi miniti 15 bɔɲɔgɔnko. Komi bɛ k'a fɔ cogoya min na ni maa o maa ye nin da sigilen y'i bolo a bɛ kɛ maa bɛɛ kɔnɔna na i n'a fɔ ko wɛrɛ de don k'a sɔrɔ o tɛ. Bun adamaden k'i ye musolaka ye i kan ka to ka tisanu min a b'i dɛmɛ kosɛbɛ. Hali n'a kɛra jikalan gansan de ye muso kɔni n'i ye wolo kɛ ka ban i kan ka to k'a min hali n'i ma wolo kɛ yɛrɛ a bɛnnen ba don i la. Miniti 15 bɔɲɔgɔnko selen a yɛlɛmalen filɛ nin an ka filen kɔnɔna na an bɛna suma sisan. O muso ti diɲɛnatigɛ kɔnɔna na k'i t'a fɛ ko k'i yɛrɛ dilan k'i t'a fɛ banamisɛnninw ma ka janya ka bɔ i la kosɛbɛ. N'i b'a fɛ banamisɛnninw ma ka janya ka bɔ i la hali n'a kɛra semaine kɔnɔ siɲɛ 1 k'a bɔ yɛrɛ ko wɛrɛ ko lama na i bɛ to ka nin wuli i b'a min a b'i protéger wa a bɛ sensation de fraîcheur d'i ma fana. Adamaden i yɛrɛ ka di i yɛrɛ ye fɔlɔ yanni i ka diya maa wɛrɛ ye yanni maa wɛrɛ ka diya i yɛrɛ ye. Adamaden b'a fɛ a yɛrɛ de ka dilan fɔlɔ yanni a ɲuman ka se maa wɛrɛ ma. Ne ni maanaw o de kɔrɔ an ka k'an yɛrɛ fɛ fɔlɔ yanni an k'an yɛrɛ fa maa wɛrɛ ye. N bɛ k'o yɔrɔnin fɔ ka d'a kan mun na sabula n'i ye nin da sigi dɔrɔn bɛɛ b'a miiri ko cɛko de don k'a sɔrɔ kuma dɔw la cɛko tɛ i bɛ k'i yɛrɛ de dilan fɔlɔ. Bun adamaden kan k'a yɛrɛ dilan fɔlɔ yanni i ka ɲɛ maa tɔw yɛrɛ ɲɛkɔrɔla la. Maa kan ka k'i yɛrɛ de fɛ fɔlɔ. A y'a wuli a k'a min foyi t'i bɔ a la cɛko tɛ i bɛ k'i yɛrɛ de dilan a ma se cɛko ma n'a sera cɛko waati fana ma an b'a wuli k'a min o fana na nka ɲan'o cɛ an t'a to an ka sa a ye ninnu kɛ walasa an ka se ka protéger kosɛbɛ an yɛrɛ bɛɛ b'a kalama k'a fɔ muso ka banakisɛ a sɔrɔ ka di kosɛbɛ. N bɛ ka nin yɔrɔnin ninnu fɔ sabula musolaka caman bɛ yen nɔ u b'a fɔ k'olu bɛ nin bɛɛ kɛ cɛ de kama n'u ni cɛ kɛlɛla dɔrɔn u tɛ sɔn k'a min bilen k'a sɔrɔ o tɛ dɛ i bɛ k'i yɛrɛ de dilan yan'a ka se o yɔrɔ ma. N'i banana cɛ ka mago t'a la dɛ an yɛrɛ de dun bɛ banamisɛnninw dɔn an yɛrɛ la i dun ka nin dilan i k'a min. Ne b'a dɔn ne ni maanaw kɔni ta t'o ye an ta t'o ye dɛ an b'a min de sabula diɲɛ laban bana cayalen don. Ɲaga min tora an bɛ se ka ji k'o la k'o wuli tuguni k'o min n'a y'an ja baasi den kelen t'a la. Ni video in diyara ye a y'a bila ka taa aw fɛnmaw kun k'aw ni hɛrɛ bɛn Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ.